sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an b'a yira u la k'a fɔ ko kunungo n'o tun ye araba ye utu kalo tile 13 minisiri bɛ lajɛ min kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres ale kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo sɛbɛn minnu bɛ n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye u ye olu kumaw kɛ u kana kɔfɛ fana jɔyɔrɔ dira maaw ma minisiriw ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalenw da donna o la ka kɛ ni sariya kota nasira ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana musaka ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa ɲɛbila sariya sɛbɛnna min bɛna mɔgɔw ka hakɛw ko kuma fɔ ka kɛ ni BNDA ni ale ye banki ye min sigilen don yiriwali kan ka ɲɛsin sɛnɛko ta nasira ma keba sariya kisɛ min ye BNDA yɛrɛ sigi an ka jamana kɔnɔ 81 ngɔri fu ani 8 min ye Assemblée nationale Mali ale de y'a sigi ka BNDA sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ sariya a sigira sen kan min ye février kalo tile 11 san 1981 BNDA sigikun ye mun ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛɛrɛ la ani musaka la yaasa sɛnɛ taabolo fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka yiriwa cogo min ye musakaw ye k'o sigi sen kan maa bɛ yen k'o bɛ sɛnɛko ta nasira la i kɛra sɛnɛkɛla ye o i kɛra yirimɔnala ye o i kɛra jɛgɛmɔna ye o i kɛra bololabaarakɛla ye sa o i bɛ bayɛlɛmali de kɛ o i bɛ jago de kɛ ni n'o ye sɛnɛfɛnw feereli ye o fɛn bɛ yen n'o ye baara ye k'o bɛ bɔ sɛnɛ kɔni hukumu kɔnɔna na i ka se ka dɛmɛ min ye BNDA ye sefa wari miliyari 61 buruburu 6 o de kɔni ye a ka musaka ye n'o y'a ka kapitali ye jamana n'o ye Mali gouvernement ye ale jɔyɔrɔ tun ye 77 buruburu 33 ye Faransikaw ka jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko Agence France de Développement ale kun ta ye 22 buruburu 67 ye min ye sɔrɔ kɛcogo ye ani baara kɛcogo ye u y'o kɛ fo kana se waati jan na nka ni waati laban in na min ye Faransikaw ye olu ka jɛkulu y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛ fosi ka bɔ BNDA kɔnɔna na min ye sɔrɔko ta nasira fɛ ani jurudonko ta nasira fɛ fo ka taa se banki yɛrɛ baara tɔw ma o min fɔlen filɛ nin ye o bɛ gouvernement yamaruya sa k'a fɔ ko sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ BNDA ko fɔ n'o y'a sariyakisɛ ye k'o falen o hukumu de kɔnɔna na sa BNDA yɛrɛ sa n'o y'a sɔrɔ gouvernement kun niyɔrɔ kɔni kun ye 100 siradala 77 buruburu 33 ye bi na o kɛra 100 kan ye han min ye gouvernement ye ale kɔni de kelen ta ye bi BNDA ye keba an ka jamana kɔnɔ ɲɛbila sɛbɛn ale kɔni taara maa min fɛ sa o ye Aluseni Sanu ye k'a ɲɛfɔ conseil des ministres ye ko Faransikaw ka agent de développement ale bɔra pewu keba o kɔrɔ conseil d'administration tɛ taa kɛ Faransi tuguni on ont fait ici Mali de taa bɛɛ sisan dugu taa banna la pewu sɛnɛkɛlaw ka banki a kɛra gouvernement ta ye gouvernement de y'a disiba ye 100 kan olu de y'a wari bɔ b'a bɛɛ lajɛlen sisan keba nka o fana o n'a bilasiraliw bɛ taa dɛ parce que fɛn minnu mana k'anw ta ye olu minɛ cogo kuma dɔ la a ma nɔgɔn dɛ fo n'i kɛra bamurutigi ye dɛ bamurutigi mana bɔ irisila ka na o de bɛ se k'a ko ayiwa e kɔni e yɛrɛ bɛ ka kɛ nakarimɛrɛni ye sa i ka mɔgɔ bɛ fa bɛɛ fɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen Maliki Barite tunɔkantuma Maliki ka bɔ BNDA la ale bɛ yen Mamudu Sumunu ale fana bɛ yen ka taa se baro kɛlɛtigi ma Segukaw ka dangele ale fana b'a kɔnɔna na ye keba BNDA bila kɔnɔti ndole Musa Galabu a bɛ banki min dɔn ni Mali banki bɛɛ lajɛlen o ye BNDA de ye minisiri min bɛ jagoko kunna kunungo conseil des ministres kuma ye nin ye ana anw yɛrɛ ka farankan fitinini keba minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na ɲɛbila sariya sɛbɛn min tun sigira sen kan février kalo tile 22 san 2022 n'o bɛ tali kɛ kɛnɛyaso sigili n'u kimɛli la an ka jamana kɔnɔ k'o sɛbɛn ko fɔ o ka falen koyi min ye sɛbɛn kura in ye ko k'o sigi sen kan min ye kɛnɛyaso sigicogo an'u ka kimɛliw bɛ kɛ cogo min na ko ka o lajɛ ani yamaruya sɛbɛn bɛ se ka di cogo min na maa ma i ka kɛnɛyaso sigi an ka jamana kɔnɔ sariyakisɛ min tun bɛ yen n'o ye ordonnance min tara sen fɛ transition maaw yɛrɛ fɛ février kalo tile 22 san 2022 ko fo ka yɛlɛma min na don la sa a ka lajɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la kimɛli min bɛ kɛ yamaruya sɛbɛn min di maa minnu ma k'u ka kɛnɛyaso sigi an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali ka don a ko la min b'a to a bɛ se ka lakɔlɔsi k'a dɔn ala la kari k'a fɔ a baara bɛ ka kɛ cogo min walasa kimɛli ani yamaruya sɛbɛn dicogo o ka ta ka don ba la kosɛbɛ min ye maaw bɛna na dɔgɔtɔrɔso sugu minnu dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ
u lakɔlɔsili an'u ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔli o fana fɔ ka to ka don bɛrɛ la o ye min mana fana tɛmɛ ka bɔ yen maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kimɛli kɛ ani ka nin dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛɛ lajɛlen yamaruya ko k'o farafansiya ka bɔ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan sa a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kimɛli ye kimɛli min b'a to mɔgɔ bɛ se ka bɔ a kalama k'a dɔn ka lalakari k'a dɔn k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ ko a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na conseil de ministre a ye jɔyɔrɔ fana di ministre min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa u ka hokumu kɔnɔna na attaché de défense Mali tɔgɔla min ye Nigeria Mali lasigidenso la o ye colonel Dirisa Kone ye attaché de défense Mali lasigiden bɛ Konakirikaw fɛ yen o ye colonel major Modi Watara ye min ye conseil de ministre baara bolodalaw ni baarakɛlaw na premier ministre ni ale jamana premier ministre ale ni ministre de l'administration territoriale ye a ko k'a tun bɛ Japonkaw fɛ yen Osaka ka taa se juillet kalo tile 30 ka taa se août kalo tile 4 ma a y'o kɛ yen o kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka taa min ye jamana minnu bɛ yen ni kwaji t'olu bolo olu ka baara min kɛra Awazakaw fɛ yen a taar'o fana kɛnɛ ka août kalo ale tile 5 ka taa se tile 8 ma premier ministre ko sa ko min y'a ka taali min kɛra Japonkaw fɛ yen o kɛra kɛnɛba ye kɛnɛ min y'a to Mali ale ni baɲumankɛ minnu bɛ Japonkaw fɛ yen ani kɛnyɛrɛye tigilamaa minnu bɛ yiriwali baaraw kɛ an'olu ye ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ Mali la u bɛ se ka na cogo min na ka na baaraw kɛ k'u y'u da don o la jagokɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ale ni Mali yɛrɛ ni Japon jamana fana ni ɲɔgɔn cɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen k'o fana sigira sen kan don min na min ye Mali drapeau ye ani Japon ta o yɛlɛla Mali seko ni dɔnko tigilamaaw olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la Mali Burkina ani Japon olu ni jamana wɛrɛ minnu tun bɛ nin ko in kɛnɛ ka kɛba k'olu fana bɛɛ lajɛlen k'u jɛra ka su in ale ɲɛnɛmaya premier ministre ka bataki kɔnɔna na ko k'a ka taali sen fɛ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Panasonic ye k'a taara ka taa olu ka baarakɛyɔrɔ lajɛ Panasonic maaw ko an ka lithium ko o ko bɛ u ye o la sa k'u b'a fɛ ka na Mali la yan ka na lithium dilanyɔrɔ batterie lithium dilanyɔrɔ ko ka na o sigi an fɛ yan ale ni panneau solaire olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o la sa premier ministre ko k'a y'a fɔ a Panasonic maaw ye k'u kana kɛnɛ kan ka na yɔrɔ lajɛ fɔlɔ baara bɛ kɛ cogo min na ko olu bɛɛ lajɛlen ye premier ministre y'a ko k'a ka taama fana sen fɛ maliden minnu bɛ Japonkaw fɛ yen an'olu ye ɲɔgɔn ye Turkmenistan a taara yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa diɲɛ jamana minnu bɛ yen ni kwaji t'olu bolo olu ka lajɛ sabanan kun sigilen don diɲɛ seleke naani tɔnba tɔgɔ la n'o ye Nations Unies ye a ko min ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale ye kuma ta ka kuma la dantigɛ min ye jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina ye min ye a ko fana ko min ye ministre minnu bɛ AES kɔnɔna na an'olu fana ye ɲɔgɔn ye Turkmenistan jamanakuntigi an'o fana ye ɲɔgɔn ye Asimi ka foli kan k'a y'a fɔ o ye ministre min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye a ko jɛrɛba filanan min kan ka kɛ Mali ni Émirats Arabes ni ɲɔgɔn cɛ k'o kan ka kɛ août kalo ale tile 18 a bɛ kɛ Abu Dhabi min ye jɛrɛ in ye sa ale kɛkun ye min ye baara min kun kɛra Abu Dhabi kaw fɛ décembre kalo tile 18 san 2018 o kɔma segi don ka se ka taa lajɛ Mali ni Émirats Arabes yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na sa baaraba minnu bɛna se ka sigi sen kan kuma tɛ nin waati na yɛlɛma min donnen don Mali kɔnɔ ka kɛ ni o taabolow ye min ye nin ko in ye a bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka sira fɛ izinitigiw kuranko sira kuma tɛ kuran nacogo siraw jago seko ni dɔnko bololabaaraw sɛnɛw ni bayɛlɛmaliw ani jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na ka sirabaw sɔrɔ ko bɛ kan ka tali kɛ o la min ye Emiratiw ye ale ni Mali u kan ka fɛɛrɛ fana lajɛ don nataw kɔnɔna na miirina bɛ se ka jagabɔ cogo min na ka taa sira wɛrɛw fɛ sira minnu b'a to jamana fila in bɛ se ka baara kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ jamana fila in sigi ɲɛŋɔɲɛ ka kuma ni o kan ka sigi sen kan ko min ye bayɛlɛmaliw ye o kan ka ye a ko la min ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ye a kan ka kɛ falen fana ye falen min bi-bi ma Mali ale b'a fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan ko kura ye olu fana ka se ka ɲɛfɔw ye yɛlɛma minnu fana donn'u ka ko la nka sinsinan tɔni o ye sɔrɔ ani jago o ko ta nasira ye jɛkulu in sa ko a bɛna n'a to Mali ni Émirats Arabes u bɛɛ lajɛlen ka jɛ sa ka hakilina kuraw di hakilina minnu bɛ jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara la ale ni politiki ko ta nasira fɛ ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ani sifinw ka ko ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil de ministre ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye sifinw tɔgɔla don ko o ɲɛnamayara don in a ɲɛnamayara cogo min na Mali la ani farafinna ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛ kun ye sa denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ min ye bi yiriwaliko ta nasira la ka se ka kɛ n'o y'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna na u kɔni ye baro sigi min kan sifinw ka se ka yiriwali kɛ ka ɲɛtaa kɛ ka ɲɛsin yiriwali kuntalajan ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka marabolo kɔnɔna na
kono tun ye diɲɛ ka baabu ye Mali y'a ta sa sifinw jɔyɔrɔ fasodenɲumanya waleya la ale ni jamana seko ni dɔnko yiriwali la u ka sigidaw la bɛn ni kelenya ka o sinsin. Général de corps d'armée Ismaël Wage ale kun ye don in denfa ye o ko kumu kɔnɔna na sa yɛlɛma minnu kan ka kɛ maraboloko ta na sira fɛ fo ka taa se jamana yɛrɛ taabolo ta na sira fɛ wale ɲuman dɔn minnu kan ka kɛ fana sifinw ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛbaa minnu bɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni politiki fɛɛrɛw ye baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa ministre Abdul Kasim Famba ko don in y'a to denmisɛnnin maa 300 u y'olu fara ɲɔgɔn kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka taa barosigi kɛ barosigi min tali kɛ sa baloko ta na sira kan min ye sigida lakana bɛn ni kelenya baara ta na sira fana fɛ seko ni dɔnko o yera a ko ale kɛnɛ kan. Ministre bɛ sɛnɛko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko sugubulonba bɛna sigi min bɛ tali kɛ bayɛlɛmali la farafinna jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min tɔgɔ dalen don Ablaye Ture la o kan ka di o kɛnɛ kan. Baara in bɛna kɛ octobre kalo tile 20 ka taa sa tile 24 ma san 2025 Bamakɔ kɔnɔna na yan. Farafinna an fanfɛ jamana minnu bɛ ɲinini kɛ sɛnɛko ta na sira fɛ olu n'u u dɛmɛbaa jɛkulu bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye sugu in ye k'a sigi bayɛlɛmali sɛnɛko ta na sira fɛ jɛrɛ in tako filanan de ye nin ye prix min bɛ yen sa n'o o ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen sɛnɛko ta na sira fɛ n'o tɔgɔ dalen don Ablaye Ture la o tako filanan bɛna sigi a kɛnɛ kan. Waleya in kɛkun ye min ye sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hakili jagabɔ kɛ sɛnɛko ta na sira fɛ subahana mansinw k'olu don sɛnɛko la baara taabolo kuraw ka sɛnɛ yakubayali kɛ dun ka fa ka sabati farafinna an fanfɛ bolo ni a camancɛ bolo fɛ ko in kɛkun ye o ye jɔnjɔn in kɔni bɛna di maa min bɛna na ɲinini kɛ ka se ka ko sigi sen kan min bɛ taa sɛnɛkɛlaw olu ka yiriwali sira fɛ ka kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka ko taabolo ye min ye jɛrɛ in ye a bɛna na to fana min ye sɛnɛ taakolo kura min bɛ ɲinini ko ta na sira fɛ min ye subahana mansinw sen donni sɛnɛko la k'o sigi sen kan a kan k'a to fana bolodi ɲɔgɔn ma sɛnɛkɛlaw ale ni maa minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ ani minnu bɛ ɲinini kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ olu ka se ka ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ dɔw fana ka se ka kɛ barosigi fana ye barosigi min b'a to ɲɛŋɛ u yɛrɛ bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min fɛɛrɛ kura minnu sɔrɔlen don ka se ka olu kɛ hakilina jigiw fana bɛna k'a ko ka sa min ye ɲininikɛlaw ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'u ka baaraw sigi sen kan jamana ale kɔnɔna na wa min ye banaw ye sa ka se ka olu kɔni kunbɛli baaraw fana kɛ ka fɛɛrɛ fana sigi sen kan sɛnɛ taabolo min bɛ yen sifinnakaw ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw olu sen bɛ se ka don o la cogo min na ka o yiriwa. Minisiri min bɛ kunnafoniko kunna an ka jamana kɔnɔ a ye conseil de ministre ladɔnniya fɛn 2 la a fɔlɔ ye min ye o ye jɛrɛ 13 n'u b'a fɔ ma ko symposium africaire o kɔni o kɛra Nizɛrikaw fɛ yen juillet kalo tile 24 ka taa sa tile 26 ma Ɲamekaw fɛ yen Afrika sɛri ale 25nan in kɛnɛ kan sa farafinna jamana caman nana minnu kɔni bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ kan lakana bɛ se ka sigi bɔlɔlɔ kan cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fan 14 o ni farafinna jamanaw bɛ se cogo min na k'u hakili jagabɔ baara in ye tali kɛ o la miirina kura minnu bɛ yen n'o o ye numérique kow ye sa k'o sigi sen kan gɛlɛya minnu bɛ a la ale ni cybercriminalité kow bɛɛ lajɛlen min ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw olu bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ ka se ka o sigi sen kan ka bɛn ni yiriwali ye ani minɛn kura minnu bɛ yen min ye hakili jagabɔ kura ka se ka dɔ fara maaw ka dɔnniyaw kan fanga min bɛ bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na baara ninnu ye tali kɛ o la ministre Alhamdu Ag Ilien a ko min ye baara in ye sa barosigi kɛra kɛnɛ kan barosigi min na ministre ye ɲɔgɔn hakili jagabɔ numérique ko ta na sira la AES jamanaw la u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin waati ninnu na ani bolodi ɲɔgɔn min bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ symposium min sa ale kɔni hakilinaba minnu ta sa o ye k'a fɔ sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to kibaruya bɛ se ka di maaw ma cogo min maa minnu bɛ sa ni dɔ kan ka fara olu ka kalan kan k'olu sigi sen kan minɛn ɲɛnama tɛ minnu bolo walima minɛn bɛ minnu bolo n'u olu kɔni tɛ se ka se ka baara kɛ bɔlɔlɔ sira san kosɛbɛ ani bɔlɔlɔ sira fana fɛ sa min ye lakana min bɛ se ka sigi o ko ta na sira fɛ ɲaamɛ baaraw kɔni kun cɛra ni weleweleda ye weleweleda min n'o fana bɛ tali kɛ maaw tɔgɔla sɛbɛn ale la kɔlɔsili la ale ni symposium ye laɲini fana ba kɛ laɲini b'a to sa baara minnu filɛ nin ye sa u kana to ka taa kɛrɛfɛ ten baara ka se ka kɛ n'u ye minisiri a ka laseli filanan o ye tali kɛ salon de média o ta ko 4nan min kɛra Bamakɔ yan k'a daminɛ juillet kalo tile 31 ka taa bila utu kalo tile 3 la min ye salon de média in ye sa ko a baara kɔni kɛra bɛn ni kelenya ɲɔgɔn di farafinna ka ɲɛta o hukumu kɔnɔna na maaw nana ka bɔ farafinna fan caman ale ni Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegalikaw olu tun ye maa welelen kɛnɛ in kan baara in ye tali kɛ mun na sa kunnafoni dicogo ɲuman ka kɛ ni réseaux sociaux ale baaraw ye
ɲinan ko in na sa ministre y'a yira k'a fɔ ko journaliste bɛ se ka kibaruya di cogo min na kibaruya nafama ni kibaruya balolenw a kɛkun kun y'o ye ka kɛ n'u ka taabolo n'u ka tabiyaw ye baro kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigira ministre olu nana ka na ɲɛfɔli kɛ AES ko kan AES bɛ ka baara minnu kɛ bi yɛrɛma hɔrɔnya ko ta na sira fɛ bolodi ɲɔgɔn ma ko ta na sira fɛ jamana minnu bɛ yen n'o ye cɛncɛn fɔ ka jamanaw ye u bɛ se k'u bolodi ɲɔgɔn ma cogo min na min ye baro sigi in kɛnɛ ka sa kibaruyaw caman dira min bɛ se k'a to kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ AES ta fana nafan dɔ cogo min ye kɛlɛko ta na sira fɛ jamanaw lakanaliko ta na sira fɛ jamanaw cɛ siranyɛnɛbɔ ko ta na sira fɛ fo ka taa se yiriwaliko ma min ye salon ye sa ko ale kɔni ye sungadili kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye n'o ye Mali maison de la presse ye farafinna maison de la presse ka lajɛ ko Mali ka o lajɛ o labɛn k'o sigi sen kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ fana a yirala sa k'a fɔ fana ko Mali ale welelen no Senegalikaw fɛ yen salon international des médias africains ko kan ka kɛ Senegali octobre kalo nata in o kɔnɔna na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya fɛn fila la a fɔlɔ ye min ye AES jamanaw ministre minnu ka ko bɛnnen do dɛmɛko ma ale ni maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila u bɛ se ka olu magɛn cogo min na o jɛrɛ fɔlɔ n'o ye forum fɔlɔ ye o kɛra Bamako yan politiki fɛɛrɛ minnu bɛ sen kan ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ musakako ta na sira fɛ dɛmɛ hukumu kɔnɔna AES la ko baara in ye tali kɛ o la min ye a bilama wulikajɔ bɛ cogo di sini a ko bɛna taa taabolo jumɛn fɛ k'a kun kɛ kun ye min ye sa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ mɛn ka se k'a to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ n'u sigiyɔrɔ bila u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na joona ministre ninnu kɔni n'o o ye ministre minnu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔ ani kɛnɛyako ta na sira fɛ AES jamanaw la olu dɔrɔn tun tɛ kɛnɛ in kan Moritani o nana Togo o fana nana min ye Tchad premier ministre ale ka maa mafalenw olu fana nana kɛnɛ kan ka fara maaw kan n'olu ye dɛmɛjɛkulu ye minnu bɛ baara kɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ko ta na sira fɛ an fanfɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen don an ka jamanaw kɔnɔna na n'u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baaraw sigi sen kan forum in n'o ye jɛrɛ kɛnɛ in ye sa ale kɔni ye kiimɛli kɛ ka kɛ ni AES jamanaw ye an'u ka jamana minnu nana u nɔfɛ n'o ye jamana welelenw ye i n'a fɔ Tchad Moritani ani Togo u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan cogo min na dɛmɛ a yɛrɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛɛrɛ minnu ye fɛɛrɛ kuraw ye musaka sɔrɔ cogo ɲuman ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka laɲini kɛra o ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna a ko banako ta na sira fɛ sa nin waati in kɔni na bana min b'an fɛ n'o ye dengue ye ko kɔni jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi général d'armée Asimi ale ko an ka hakili to an yɛrɛ la a ye dugudenw wele sa min ye tangalaw ye an k'olu k'an taabolo ye sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye min ye général d'armée Asimi ye a ko bɛɛ lajɛlen ka tanganaw k'i taalan ye yaasa banaw an bɛ se ka kisi olu ma cogo min na k'an kɛnɛman to Bamako utu kalo tile 13 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali ale ye chevalier de l'ordre national ye